ni an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fo ka jago don ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye k'a nabi dɛdɛ inshallah nɛgɛw karafe sa batomangane ale do muramuso kura ni ale yɛrɛ do k'a taara wɛrɛ bagi mande awɔ sinjanikɛli bagi tuma mande jawara a y'a sɔrɔ n ka funɛkɛ ma jo n ka funɛkɛ kuma jo n y'a bila ka taa Segu Duguni kɔrɔ a taara stage kɛ a bɔlen kɔ ye a tɛmɛna Kɔnɔbugu fɛ o kuma ka sisan kɔni n'a ko a b'i tɛrɛmɛ i bɛ sɔn dɛ a don y'a sɔrɔ n ka funɛkɛ ma jo ko ne yɛrɛ ŋunara ne yɛrɛ min ka funɛ don ne ŋunara ne ko ko a y'a jɔ min ye Awa Tabili Ture ATT au féminin an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ réalisation na Bouakari Jara Bada ale bɛ difu la Jamadugu Kunbo Kɛfa k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sécurité garantie n'o bɔra Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila Marindaw Njerfu l'affaire de Buruburu Maro ci yɛrɛ fo an min ka kɛnɛ gorobinɛba in k'a fɔ n ye a n'a ka misɔrɔ a n'a ka sara a n'a ka moribo bɛrɛ cogo a tulo b'i la de sani ala k'a kunnaja ala ka sɔrɔ ɲɔgɔn na i dɔgɔkɛ n'o y'ale buya ye ko ale kɔni nana ko ale nana filɛli kɛ ko ka taa a ko ten ko n k'a ka foli fɔ a muso ye n ko n b'a fɔ ne b'a fɔ ci ye juru ye ko ka kilomɛtiri joli kolonkolon ka na k'ale nakun ye se u ka taa ɲɔgɔn fɛ n ko siga foyi t'a la n'i taara n'a ye i tɛna kɛnɛ la o la i kɛnɛ la e b'a dɔn min bɛ ne ma ale t'a dɔn min bɛ ne ma o ba e ko a bɔra fɔlɔ ten ne tɛ n ta fɔ dɛ f'a ka taa n'a ye k'a filɛ n'a taara n'a ye ko bɛ nin kɔfɛ ko b'a kɔ dɛ bonɛ tɛ bonɛ ma ale bɛ kɛ ni b'i kɔrɔkɛ bonya ayi bonya nin ye bonya dɔ ye o nka n'a ma bonya ne yɛrɛ bonya kɛ ale n'a ta bɛ taa dugu fana falen don a b'ara a tɛ nin ye sa wa ko bi kɔnɔ ka kɔrɔ ye a ma se nin na dɛ c'est-à-dire Mali ni maa ninnu ta de don Faransiya i ko i bɛ a fɛ ni ne yɛrɛ y'a fɛ ka kɔ i ɲɛ don e ko k'e b'a fɛ bon ne fana tɛna se ka sigi ka bolo da sen kan n fana tɛ jigi sigiyɔrɔ ɲini n k'o fɛɛrɛw de bɛ latigɛ la sisan il y a l'autre qui est parti voilà il y a un nouveau il y a ramené à la maison parce que c'est en attendant ala ka kunaja caman bɛ attente la bon dɔw yɛrɛ bɛ standard kan olu ma repos fɔlɔ bon c'est-à-dire ni nin ko ninnu daminɛna ta i fana b'i ka précaution de ta voilà n'i lasɔmi min ka bila dɛ n'a sɔminɛ ne fana bɛ kɛ CEDEAO y'a ka ko la voilà merci beaucoup ne fana bɛ fara i kan ka embargo kɛ ala k'an kunaja ala ka sɔrɔ ɲuman bantorosité kɔni baasi foyi t'a la marhabani an bɛ ala tanu ba ye ni denmisɛnw ka kɛnɛ o ye ne hamina ko belebele dɔ ye alu buyaki a ko k'o y'a balimamuso ye k'a fɔ ko o ka kɔlɔsi t'ale n kɔni b'a dɔn an bɛ minɛ kɔlɔsi maya ni bayi ni b'o ta o ma nana ni bayi ni b'o kelen ta a la f'a ko kalifa bayi ni la contre bayi contre ami o tɛ kɔlɔsi ye sen dɛ bayi bɛ don kaliwa de la a bɛ don kaliwa la ale bɛna lajɛ fɛn min a fɔ fana k'a dɔn Yusu i yɛrɛ kuncɛ mana ni an bɛ bonya barika da bayi ni ye an bɛ bonya barika da bayi ni ye ne b'a dɔn i yɛrɛ tɛ nin bɛɛ kan ale de b'a ka tila ka i ka karibilati siri ka ja hali n'a y'a sɔrɔ i kabaleya tɔgɔ y'o ye ale de b'a fɛ dɛ voilà Yusu Karawaati o ye kabaleya tɔgɔ ye a ma da gansanw nka a ma kɛ bayi nin kɔ k'a fɔ fana kani jo kɔri baasi t'i yɛrɛ la alhamdulilayi o kuma Yusu an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada i yɛrɛ y'a fɔ cogo min saba sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni cogorɔ bɛnna dɔgɔkun daminɛ don ni ala ka jɛ ye kunnafoni o damadɔni b'an bolo o na k'u garijɛgɛ ye so fila masa min ye bi dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna sarasi t'an bolo masaba in k'a tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada kɔ sanga ni waati n'an y'ale tanu k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn an bɛ masaba in i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛna tanu kɛnɛ min kan an bɛ rasulu barikada ye k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ala k'o jiriya kan Yusu k'an masaw fo sara t'an bolo ka di olu fana ma olu yɛrɛ sara tɛ sɔrɔ an bolo yɛrɛ foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ anw de bɛ dugawu k'u ye hali bi ala k'u
k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiya la i k'a dɔn foyi kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so u n'an ka banbaatɔw bɛɛ badabada dali ala ka nɔgɔya olu ye kanubaa jama ka fɔ k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn ko dan t'u la u ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ ka jamana dogodogo ɲɛ tɔw la an ka foli bɛɛ bɛɛ lajɛlen sabu jɛngoma arajow b'a ta k'a cari u ka sigidaw la an b'u fɔ k'u barikada nin sanga in na bɔlɔlɔ sanfɛ fana aw yɛrɛ ka fɔ la ani u ka fɔ la ko bɔlɔlɔ sanfɛ minnu fana b'a lajɛ an ma ɲina maa si kɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i bisimila u bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min na kunnafoni kɛnɛ don kumaba kelen kelenw sugandira ni ala ka jɛw na k'u garijɛgɛ ye lase ko ɲuman ala ko nɔgɔya an ye k'a ma bɛɛ k'a cari suya kolotigi ala ko nɔgɔyaw ye min ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ye ala ka nɔgɔya kanubaa jamakulu fana ye bisimila Saha Traoré muro kun fɔlɔ b'i bolo i t'a minɛ sa a minɛ k'a minɛ n y'a minɛ ni barika ye n b'a minɛ ni barika ye ka don fari ni indicateur de renouveau ye nin donna n'o ye sa min ye a jamutɛnɛ ye ale ye kunnafoni a y'o di an ma yan bi a ka kalimu nɔbila sɛbɛn bɛ tali kɛ ko tariku ko seginkani kɛra tariku kan segin kɛra tariku kan k'a sabu kɛ faransi zamana olu ka wolomasiri tabaw k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye koso ni kasaw k'u b'o cɛ ka taa ko nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye ko min ye k'a dɔn faransi a jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale ye k'a dɔn kuma ta a bɔɲɔgɔnkow ɲɛna min ye farajɛ jamana maaw ye ani k'a dɔn farafin jamana dɔw olu ɲɛmaaw o kumana min ye k'a dɔn alamisa don ye a ye laseliw kɛ ka bɛn n'o ye février kalo in tile 17 fɛn min ye 2002 san in ye k'a dɔn ko min ye u ka taali k'u na jɛ k'a kɛ i k'a dɔn min ye force Barkhane ani ko taxi Takuba ko olu na jɛ k'a kow kɛ ko kalo 4 fo ka taa se kalo 6 ma k'u b'u ka koso ni kasaw cɛ ka bɛn n'o ye o kumana ko min ye k'a dɔn laseli in senfɛ o b'a jira k'a fɔ ko segingari kɛra tariku kan haka ja ko min ye tariku segingani ye ko ka hakiliw lakunu waati min i b'a ye k'a fɔ k'a dɔn an ka jamana ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jamana i k'a dɔn a yɛrɛma hɔrɔnya tafa n'o y'a ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ ye min ye président Modibo Keita ye ale fana ye farajɛw ka wolomasi tabaw gɛn ka wulusu nɔfɛ nin cogo la ka bɛn ni 61 san ye n'o ye 61 ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra o ka bɛn n'o cogoyaw ye ko nin b'a jira ko segingani kɛra tariku de kan sabu a fɔlɔ tɛ nin ye a jamutɛnɛ ka fɔ la a ko k'an bɛ se ka nin fɔ cogo min na ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw olu ka i k'a dɔn wuli ka jɔ ani i k'a dɔn faransi wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ anw ka maa ɲɛmaw kɛrɛfɛ ko kumana k'u y'a jira ko olu n'anw tɛ hakilina kelen na bilen an tɛ kungilenna kelen na bilen ko anw gɛn bɛ k'an diinɛ ni ŋaniya dogolen min fɔ kɛ k'olu t'o kɔrɔ dɔn ko an talen don an bolo maana bɔ mercenaire dɔw nɔfɛ n'o ye ko Russie jamana mercenaire ko Wagner nin ko in gɛn bɛ ka ninnu tulukala wuli bi koyi Yusu o kumana ko min ye o ko ye ko o kɔni kɛcogo min filɛ nin ye ko o ni olu ka taabolow ti bɛn o kumana k'olu ka koso ni kasaw ko olu b'a cɛ fɛn min ye faransi jamana a maa ɲɛmaa ye Emmanuel Macron ale de ye nin kuma in fɔ ko conférence dɔ senfɛ u ka kunbɛn dɔ senfɛ min kɛra i k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana ɲɛmaa dɔw ɲɛna minnu y'u sogolo ka taa nin kɛnɛ in kan ye n'o ye Macky Sall ye ani Ghana jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo fo ka taa se i k'a dɔn ko conseil européen Louis Michel ninnu bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Élysée la nin don kofɔlen kama o kumana ko i k'a dɔn laseli in senfɛ ko k'olu bɛna kɛ i k'a dɔn jɛ taa ɲɔgɔnfɛ ye o jɛ ka taa ɲɔgɔnfɛ ye jumɛn ye force Barkhane ani k'a dɔn farajɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yan n'o ye Takuba ye k'u bɛna jɛ k'u ka koso ni kasaw cɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu kun nakun ye Saheli bolo la jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ani i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ko gɛlɛntigiw kɛlɛli ye fɛn min i k'a dɔn ko min filɛ nin ye ko Saheli kɔnɔna la k'olu kɔni tɛna ye o kɛlɛ dabila k'ale n'olu bɔra Mali la k'olu nata i k'a dɔn Saheli jamana wɛrɛ la u y'u ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye Niger ye ani i k'a dɔn ko Golfe de Guinée k'u bɛ taa ye fana o ɲɛbila baara ma kɛ wa u m'a fɔ ko terroriste ye Benin attaqué wa Gabon attaqué o y'o ɲɛbila baara de ye bi ma nin ko bila baara la a dugudugu bɛ sen na nka u y'a aworobilanji la de kɛ o don ko k'olu fana lasɔmi wa kasaw cɛtɔ filɛ ka taa sigi olu de da la nin ye ko Golfe de Guinée o kumana Yusu fɛn min ye o ko ye sa ka ko min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye ale kɔni a y'a jira ko min ye i k'a dɔn ninnu ka nin wulikajɔ in ye a dɔ la ko fɛn min ye k'a dɔn ko lakurayali ko olu ka kɛ
o la kurayeli minnu minnu olu bɛ kɛ k'o ka kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'o taabolo ma an ka jamana an ka farafinna bangun kan yan ayiwa k'a kɔni mana bɔ da o da fɛ maliden fanba bɛ yen olu kɔni ka kanufɛ kun ye nin ye ka laɲini ye nin ye a mɛnna ko faransi jamana wolomasiri tabaw k'u ka koso ni kasaw cɛ k'a bɛ hakilila kunu kɛ ka bɛn ni 61 san ye n'o ye san 1961 san ye Modibo Keita ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen ko Modibo Keita fɛ 22 septembre 60 min ye i k'a dɔn 60 san ye n'an bɛ to k'o ɲɛnajɛw kɛ ta sɔn Yusu fɛn min ye président Modibo Keita ye janvier kalo tile 20 61 san n'o ye 61 ale ye ŋaniya siri k'a fɔ ko min ye faransi jamana wolomasi taba minnu b'anw ka bangun kan yan k'u ka koso ni kasaw bɛɛ cɛ ni ka taa n'o ye k'u y'a kɛ n'a fɔ o kɛcogo ye nka k'a taali kɛra dɔɔni ko sabu a fɔra janvier k'u y'a doni dɔɔni k'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɛn ni septembre kalo ye o san kelen kɔnɔna la 61 san na Yusu ko o de filɛ nin ye sa o kumana ko 2013 san ko ninnu biya ka bɔ o waati la u nana i k'a dɔn anw dɛmɛ ni wolomasiri taba y'a dɛmɛ sira ye a ka ja ko u kumana u taara i k'a dɔn sigi tɛntɛrɛ la yɔrɔ minnu na o de i k'a dɔn k'a fɔ nin kow ye ko sigiyɔrɔ minnu ye o ye saheli bolow ye o kumana Yusu ko fɛn min ye nin hakilina tali ye ani nin ŋaniya sirili ye ko nin ye i k'a dɔn ŋaniya sirilenba ye min bɛ tariku kofɔ a ka ja a bɛ hakili kunu kɛ ka bɛn ni yɛrɛma hɔrɔnya waatiw ye ko ninnu kɛlen k'u ka koso ni kasaw cɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko Bamakɔ ni Faransi ni Paris ni ɲɔgɔn cɛ bi k'o dakun kelen de bɛ ka waleya bi ko laseliw minnu kɛra i k'a dɔn ko nɔgɔni fɛ juma don anw fana i k'a dɔn maa ɲɛmaw ma to kɔ olu fana bɔra i kɔrɔ kumasentigi ye n'o ye gouvernement ka kumasentigi ye a bɔra ka laseliw kɛ n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye Abdoulaye Maïga ko cogo di a ko kuma Faransikaw ko k'u b'u ka minɛnw cɛ an'u ka u jɛɲan farajɛ jamana tɔw ko kumanakanw fana b'a ɲini u fɛ i k'a dɔn k'u ka minɛn cɛ joona ko sabu ko nin ye sariya sɔsɔ dankɛnɛ Mali de ye bɛnkan min b'a ni ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'o sariya de sɔsɔ nin ye sɔsɔ cogo cɛjugu la o kumana ko an fana bɛ mun de ɲini bi ko gouvernement fana y'a ɲini ko u ka koso ni kasaw cɛli k'u k'a kɛ k'a sɔrɔ hali waati bolo dalen tɛ wa a bɛ k'an ka maaw ɲɛna fana kalo 4 ni kalo 6 min fɔra k'o tɛ makɔnɔ bilen u k'a cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni waati bolo da yɛrɛ ye barika ni takuba a minɛn bɛɛ lajɛlen fana bɛ cɛ anw ka wolomasiri tabaw ɲɛ busolen ɲɛna a tɛ kɛ u kɔ wa a bɛ kɛ n'olu ka bonya n'u ka yamaruya de ye wa an ka maa ɲɛmaw fana ye Faransi i k'a dɔn Emmanuel Macron a ka laseli jaabi nin cogo in na o ko Faransi ka kuma a y'o min fɔ n'anw y'u jaabi ta u ka nin jɛrɛ 6nan sen fɛ ko min ye farajɛ jamanaw ani farafinna jamana dɔw olu ka jɛrɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ min kɛra Bruxelles fɛn min ye président Emmanuel Macron ye a ye jaabi kɛ yen nɔ fana a ko kumanakanw bɛ ka i k'a dɔn olu gɛn nin gɛncogo min na ko ayi ko ale ti jɛ n'o ye ko kumana k'olu bɛ ka koso ni kasaw cɛ i k'a dɔn dɔɔni ko wa k'ale tɛ i k'a dɔn faratini i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka lakanako ye min y'a ka wolomasiri tabaw ye ani k'a dɔn diɲɛ tɔnba ka wolomasiri taba minnu bi yan k'ale tɛ faratini olu ka i k'a dɔn k'a fɔ lakanako ye dɛ wa k'ale tɛ i k'a dɔn musalaka yɛrɛ don o ko la o kumana k'olu bɛɛ i k'a dɔn a ko kɛ i n'a fɔ a bolodara cogo min na i k'a dɔn ko nka k'ale tɛ farati kɛ n'u ka i k'a dɔn lakanako ye o kɛra a ka jaabi ye a jamutɛnɛ nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli éducateur ni y'ale bila muru ne bi sɛbɛn na sɛbɛn min b'a ta o ti dɔwɛrɛ muru aw k'a dɔn a kumanen don min ye anw ka diripa maaw olu kumana dɛ ko awɔ min ye Sulemani Danbɛlɛ diripa la a ko ni Faransi taara ko an tɛ to an kelen na koyi k'o sika ka bɔ bɛɛ lajɛlen la ko Mali t'a kelen na wa a tɛ to a kelen na an tɛ to an kelen na wa ko ni Faransi taara ko a bɛna wolo min na k'an k'an sigi k'o lajɛ an k'an sigi k'a lajɛ k'ale t'a dabila a ɲɛ dɛ ayi anw tɛ siran a ko k'a t'a dabila a ɲɛ dɛ k'a bɛna wolo min na k'an k'an sigi k'o lajɛ sɔɔni dɔrɔn a banna k'a t'a dabila a ɲɛ fiyewu a banna ayi da tɛ yen bilen da kalako tɛ bilen san joli minnu nana o u sera ka mun kelen de kɛ dɛ u ma se ka foyi kɛ san 9 ni 10 n'a tɛna dafa an bɛ o bin ka wuli kelen na dɔ de bɛ ka fara ko kundama ka fɛn tɛ ka bɔ a banna nin ye kɔlɔkɔlɔ ko ye Moro min ye diripa a ma ɲɛmaa ye Sulemani Danbɛlɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni Faransi kɔni dara ko i k'a dɔn k'an na to an kelen na koyi min ye barika ani takuba a jirala aw k'a dɔn olu k'olu ka koso ni kasaw cɛ ko o bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ kabini o de kɛra anw ka minisiri bɔra k'a fɔ cogo min na o y'a jira
k'a fɔ ko awa min ye kalo 6 yalima kalo 4 ko ka dɔn k'u kɔni k'a lajɛ ka koso ni kasaw jɛ wa n'u bɛ taa min ye anw b'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen salo k'a lajɛ min ye i ka dɔn u bɛ bɔ cogo min na k'o jateminɛ wa u bɔra so kɔnɔ an k'a bɛɛ larawe Moribo Solomani Danbɛlɛ a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la faama bɛ ka yɛlɛn cogo min u bɛ ka yɛlɛn ten n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye an b'a f'u ɲɛna ko taarɛ Moro ni n kɛra Kuyate n kunna so wele an ka surasiw la an ka finitigiw la Moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kabini waati min na hélicoptère ani minɛnbaden nana hélicoptère minnu n'u bɔra sortie d'usine k'u mana fara ka b'o la ni le vieux Ɲamakuji b'a fɔ ko reçu bɛna kɔrɔlen de di anw ma le vieux Ɲamakuji ye jɔn ye a filɛ Konowari le vieux Ɲamakuji k'a tɔgɔ de yɛlɛma ko na ka mettre MP2 da o don ni bi cɛ Amiral Blindé y'a tɔgɔ da ko vieux Ɲamakuji jɔn Amiral Blindé o y'a kɛ Konowari jamanaden dɔ ye Guillaume Soro terikɛ don o b'a wele sa de ko vieux Ɲamakuji vieux Ɲamakuji Moro a k'a dɔn min ye Ala kɔrɔ de bɛna Sogolo ka di anw ma Alassane a tɛ kɛ ten ni Ala sɔnn'a ma Alassane Malassane passera sa min ani Babo ni ɲɔgɔn cɛ n'u taara Babo yɛrɛ gagner parce que ko u y'a ɲagamin cogo la ko Babo ma gagne u taara ka taa coup d'état de kɛ Babo la k'ale sigi coup d'état militaire ka yɛlɛn ni avion ye ani coup d'état institutionnel a fara ka bunker sɔgɔ i n'a fɔ u ye min kɛ Saddam Hussein na a banna Gbagbo n'a fɔra ko o Alassane mana k'a fɔ k'a b'i da ko aw na ka tila ka troisième mandat karaba a banna Ala la kira Moro hélicoptère 4 o ma kɛ awa min ye avion kulu ye o sɔli dɛ Moro awa minnu dara san fana olu ma fulu ye Moro awa k'a dɔn kurakura 4 Moro awa k'a dɔn ani kɛlɛkɛminɛn caman min ye anw ka jamana faama u y'o san Moro awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Solomani Danbɛlɛ a ko awa min ye kabini waati min na i k'a dɔn awa min ye nin ko daminɛna Moro ko olu kɔni bɛ girinkajɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɔni bɛ awa jamana fa bɛɛ lajɛlen de nettoyer Ala k'u dɛmɛ koyi Moro a mɛnna ni lajaba in kɔnɔ dɛ ani malo kɔnɔ dɛ wallahi Moro Ala k'u dɛmɛ a ko opération dɔ bɛ yen n'o ye wuli ka jɔ wolomasiri tabaw n'o ye kɛlɛtigi ye awa k'a dɔn ale kɔni ko caman kɛ nin tile 2 in na koyi Moro min ye awa k'a dɔn terroriste minnu bɛ yen Moro n'o ye groupe armé terroriste GAT Moro olu maaw k'u ye awa wuli ka jɔ kɛ ni avion ye ka taa fasa ba olu ɲɛna Moro ma kɛmɛ caman olu kɔni u y'olu fa Segu jamana ani Kulukoro fo ka taa bila awa k'a dɔn Sikaso mara yɔrɔ dɔw la Moro awa min ye nin ko ye ko awa min ye malo camanba den ɲɔ camanba den mobiliw ni moto Moro u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ani misi ba caman Moro k'u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ o minnu kun bɛ banbanjiw bolo wa u kun b'a ɲini de a bɛ na ni jaga jagoya la zon a bɛɛ n'a lati Moro ni ye kolokolo koyi k'aw bɛ diinɛ ko kɛlɛ la ko aw bɛ lahilahi diinɛ ni maga tape Dirba a ko maaw kana se ka cogo si la fɛn min ye awa k'a dɔn Barkan ani Takuba ka taale wa ko hali maaw kana jɔrɔ la ko n'u taara kaba ko kɔni ko y'a bannen min ye awa k'a dɔn ko an tɛ to an kelen na wa min ye Mali ye ko barika bɛ Mali la dugawu bɛ Mali kɔ Mali t'a kelen na wa a tɛ to a kelen na Ala k'an kunnaja Ala ka jɛ min ye awa k'a dɔn Sabɛlɛ Danbɛlɛ n'ale ka fasiri an y'a bɔ fokisi kɔnɔ Mali dɛmɛbaaw Ala k'u dɛmɛ a tiɲɛbaaw Ala k'u tiɲɛ se t'an ye dabali t'an ye an bɛ yɛrɛ kumabɔ de la o yɛrɛ kumabɔ ni bala o bala ko k'a bɛ don la Ala k'o fiyɛ ka tɛmɛ an kɔrɔ ko san fiɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ an kɔni ma maa ko fɔ koyi an ko an faso de an n'an yɛrɛ kun ne ɲɛna kɛlɛ kun tɛ dɛ ni min ko i t'i yɛrɛ kun fɛ ba i yɛrɛ la i faso fɛ ba o la i ka tɔw ti k'a fɛ o ye ko wɛrɛ n tɛ mugu fɛ a tɛ cɔngɔn ɲɛna o ye ko wɛrɛ ye Yusu o kumana an bɛ sɛbɛn ta ko min ma ko le combat an b'ale ta cɛsite i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ye i k'a dɔn boko don jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw la yen fana Ala ni kun tɛ se ka miiri tuma dɔw la k'a fɔ k'an bɛ se ka taa nin yɔrɔ la ka taa baara kɛ cɛ Desane don bɛ n'a don hakili b'a la i bɛ k'a bɛ kangari da cɛ ɲɛna ko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra tuguni n b'i bila ka bɔ yen san 7 bɛɛ ma kɛ sangafo la o cogo la ka kala ni meleke i kana ka taa sangafo dɔrɔn na a panna san 7 bɛɛ kɛra sangafo la ɲɛsi ma sɔrɔ foyi la dugu kuturu k'u halaki ka manifin fagacogo si bɛɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ ni Ala n'a kira cɛ
sangafu ngo na doken na de ndesani ala be kuna nyo rekera bige bige o nyo bakile ngera foi ma voile foi abarka ala ya barka putere Allahu akbar wasite murbaja muro sugo go dwawu sugo to gorbo we abana folowa ani kita amma ban folo wallahi abe farajela de kun ka kila ka singana su abana aka haramu ya fembe be adugu tukoro ko la sula wallahi abe bayire abe bayire kana siga wala ko ni ko bana kaba abana wallahi kana ko bana ayna siga ndo wala da manga makoro ka dangani ndo wala na o jabira abana na kala farajela wallahi abe singana su ya ndisani awo fembe birimbe dibila bibo awo ni alaka je alakan amma fa wala nyina ma Yusuf femi ka do kuna fune ka do ko jate wala ke ba biduru ani wolon fla ulu bla shurani ngulu ku bla ngoni fokoro kallaba ga mine chama ko bela jile dawalo aka jami ka do communique do lasira ibura ka fo chugo mi wolo masi tabaw te gundo dogo tuguni ni ku na ku teka ke fola teka nyefo nana biga ke aka nyefo kui ba mu teka panga jamana kono yoro do bi anteka nori dai abana panga zara karsala Allah wode bana pew wa akana siga kefo jodu ndesani inshallah Yusu femi ka do communiquer lasira communiquer mi no lasira dirpam maufe ani ka do anga ma wolo masi tabaw ka ma nyama ufe aka ja mi ka do ula kle wati fevre kalo kleta ani shege ka do mi nye wuli ka jo ye ko kera anga wolo masi tabaw ku ye ka do yoro dobili damine ko mi mako patrui obola wati mina aka ja ko bingani gala do tare da nyesira kla ka kela niga bi uka o bingani ka bu nyana ka na jawla ko korolengo mba fi na mando ya ko Yusu ango niga wolo masi taba ma sheki olu ndanya na ala ku jigi yorobe ikado arjinama ala galla haraso suma oluye Yusu ko mata nani banana maduru olu kibare ma do olu ko tunne do folo anga boli fe fla chiena ga jongo ala mi nye kado jatige wala ke batigla mawi wolo masi taba ye biduru ani wolo fla bla shula ko olu ku blango no fo koro folo okuna Yusu mi nye kado ka fo communiquer o sera mi nye kado dirpa o mauka o manyema no ye chef d'état major général des armées oluka kuna foni charin siraye ale nye folike ako kuma mi na kado parawni borokono blakera ko panguru do na klona panguru mi ni yama ngutu sisa o panguru do na klona ikado ka fo na duguma mau deme blakle wati la février kalo kleta ani shigi ba flani ikado mwani fula saina ko paturi tara balani manu nuna de ukale guda sira klaga kena ubuguda tigere madon okmana Yusu ko akera yoro mina o yikado arsham alebe tesidi kado kafo okle fe avanve Yusu ko ni o kofo be mi kado kuna funi ya fo ya prepare la tige kafo ku ka ulo masi taba nu mi kata jate bino de la ani kado koloshilu kato luke okmana ku ka ulika jomi ngera kleflaina kambuko do jate wala ke wati la maula sigoro kelentula ukele ku ka kozoni kasa o cheka afsa atamaye o utemansena betieni de la usimfe kata ulo masi tawa kundambo ukode nyenye ni ko lu tege na ya soro dantika kari sigida maula wanu bulo feuna ubo tama wala wati mi utarabini manu nunde dano jatike wala ke wati la mawi okumara ko femi ukabingani ko sadanina kuye bingani damaroke ni yoro ko fole nuna akara sababu ye machama ulla kabisi yoro la kabo gurma kono kata lipta ko fanvela ulla Yusu ko femi ka do ka fo nunga daga yoro damami dawolona ko de ato fiefile nu fulufulule do bisi yoro tula kembe kono yeji sigi jirinta okumana ko minye kele ka barga boyana donde ko minya do kama ko dankar la ujabala mina no yudugoro etufi mimbe no ikwado fore ko ujugoro mimbe ko dankar la ujabala mina ko de ato uyeni farinda okumana ku yanga masheki kado ulubana tanani o masheki ntana tanani banana ko anya fo chugo mina duru ulumaye anga bolife flachena ko fe okumana Yusu ulo masi tabaw ulu dusu chene de mugu ka tashi nununa ko ya soro mutu tiki jamakulu do benyon ko jojole majola uyolo bela jire bundi koronyon fe Yusu temenengo minye ka do trabasoli nye adola kwa ko ngara wulika jo obelebele ye uye munu tomotomo ko semenzena uye biduru no wolon flanye ulu bel kubla lango ne vo koro ko lubla shula o kuma ko ujabalaw anu bulu minu chama ode dawolo na ulu masita wa ka kuna foni chari nyama yaso afm vo akoka betashi blage kata bamba toma ala ku dawro ne maka la haraso sumo wi munu banana ko ala ka fataw ke ulu ka fargwana ay wa ko munu yere mai kuna foni obenyini ulu ka obenyini ka ye ka be
ka dɔ jamana ka foli lase nin denbaya maaw ma ko Ala ka i ka dɔ badabada dali nɔgɔya banbaatɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'u binna faso kumabɔ de la dɛ wa u binna kɛlɛ min kɔnɔ ko kɛlɛ in ma kɛ kɛlɛ nɔgɔn ye dɛ wa u binna ka i ka dɔ kɛlɛminɛ de t'u bolo u ma bin i ka dɔ malo kɔnɔ u binna kunkɔrɔta de kɔnɔ ko faso b'a lakodɔn u ye faso b'u waleɲuman dɔn o kumana ka bonyamasegin foli kɛ i ka dɔn u ye ka taasibila kɛ u ye ka dugawu kɛ denbayaw ye ko an bɛ nin lahala min na Goromasi tabaw ka galabutigiya k'a kɛlen don ka fiɲɛbɔda min di jamana sigibaw ma ko i k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u la ko foyi tɛna u lajɔ bilen k'u b'a kɛ fɔ ka taa s'a dan de la Yusu ni Ala ka jɛ ye o kumana ko fɔ sigida maaw u ka lafiya ani hakilisigi sɔrɔ Moriba Jawara ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ le combat kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro an ka taa sugu la min ye Ablaye Mayiga an bɛ tɛmɛ ale fɛ yen colonel ka taa groupe commerce la ka taa pharmacie Croix Verte la Moro an bɛ taa ji min ye ka Lipton min ye ka sɔrɔ ka taa an kunfɛ o bɛ kɛ Ala k'an kunna diya an kana segin bilen an ka taa dɔrɔn Joni an kana segin bilen an ka taa dɔrɔn ayi ɲama Ala k'an kunna diya amin ba an bɛ taa sugu la ni Ala ka jɛ Moro an bɛ bɔ sugu la yani an ka bɔ sugu la sa an ka cɛkɔrɔba ka ba Jabate an bɛ ɲa a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a mɔdenw tulomafamaw Moro den bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan Njayi Sibi Mama national Kayi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kayi gouverneur Musa Bala Sumare k'a fɔ Moro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye indicateur de renouveau an b'ale ta min ye logement sociaux min ni a ko tɛmɛna kɔsa in na min ye ministre ye n'o ye ministre Kemana ye Kemana ale yɛrɛ a dossier bɛɛ lajɛlen ta a bolo la dɛ i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro awɔ min ye nin ko ye sa maa bɛ se k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ministre kabini ale nana nin ministre so la n'o ye ministère de l'urbanisme de l'habitat et des domaines de l'aménagement du territoire et de la population Brema Komena Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro k'i k'a dɔn ministre kɔni bɛ se ka min kɛ min ye maa minnu bɛ olu kan ka bila baarakɛyɔrɔ min na min ye a b'olu olu kan ka bila ye ale taalen nin ministre so in na Moro a fɔ k'a fɔ k'a ye i girin-girin ka maaw bɔ ye k'a fɔ k'a nana ni vengeance hakilina ye nin cɛ in m'o kɛ dɛ k'i k'a dɔn a nalen Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɔra secrétaire général la a bolo ma maa si la min ye aw ka dɔn k'a fɔ k'a na yɛlɛma don ko la Moro maa minnu bɛ yen n'olu kun ɲɛsinnen don a dossier kɛ ma kabini kɔrɔlen olu maa kelen ninnu de bɛ yen Moro waati min na aw k'a dɔn ale danna ta ka da u kan Moro aw k'a jurula k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n t'a fɛ maa kura tɔgɔ ka yala maa kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu m'a sɔrɔ n'u ka papier ka a y'o papier sɛgɛsɛgɛ a k'a d'olu ma olu ka papier bɛ ka ban Moro awa min ye o hakilina min n'a y'o ta Moro dɔw kɔni bɛ aw k'a dɔn olu tɛ hakili tɛ jamana ko la dɛ olu hakili bɛ u yɛrɛbakun de la Moro aw k'a dɔn min ye o jɛkulu min bɛ yen olu kɔni aw k'a dɔn dɔw nana ka na kɛ ka maa kuraw olu fara a kan Moro kabini o de kɛra sa n'o o ko aw k'a dɔn kunkan nana ka na bonya Moro ni maa kofɔlen min filɛ nin Moro aw k'a dɔn ale ye doctorant ye université min ye Université des sciences juridiques n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye commission min bɛ yen n'o ye nin baara kɛ Moro k'a ye aw k'a dɔn ale min i da don a la mɔgɔ kana na k'a fɔ k'ale bɛ pression kɛli u kan Moro ale y'o t'u yɛrɛ ma u taar'u yɛrɛ ma min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye u nana ka na maa kura minnu fara kan k'a sɔrɔ min ye awa consigne dira jamana maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ fo kana se ale ma k'a fɔ maa kɔrɔ minnu bɛ a ye olu ka dossiers di a kana maa kura wɛrɛ k'a la Moro min ye commission minnu bɛ yen olu de nana ka na kɛ aw k'a dɔn min ye ka na kɛ yɛrɛsagokɛ waati min na nin ko a nana ka na da kɛnɛ kan sa ministre kɔni ko aw k'a dɔn min ye commission min bɛ yen o ka ci bɔgɔ min ye commission kura ka sigi wa k'a dɔn ale yɛrɛ bɛna k'o ta a bolo la n'u m'a kɛ ten tɔgɔ cɛ de talen filɛ k'u sɛgɛrɛ a banna sabu maa de yɛrɛ bɛ maa la u tɛ fɛ a ka ɲɛ u bolo diɲɛ kɔnɔ olu de ka kɛtaw ye nin ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la koyi muso bɛ dɔ kɛ a ka gɛnɛkala kɔlɔsi a ka gɛnɛkala filɛ dɛ Moro sabu an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ o bɛɛ tɛ maa ko ye dɛ jɛkulu kɔrɔ min bɛ yen dɛ ale y'o de ale taara n'o ye olu delilen don baara kɔrɔ kɛ cogo kɔrɔ ye nin kɔnɔ
o fana de le cogo kɔrɔ in de la wa moro akana kete moro akana kete ale yɛrɛ bɛna ko bila ta bala moro a ka dɔ jakulukura bɛ sigi min ye jakulukura min bɛna sigi ko bɛna baara kɛ jɛlenya kɔnɔna na u bɛna baara kɛ n'a ɲininen don cogo min na moro a ka dɔ ale tɛ maa si juguya la ale ma maa si juguya minɛ ale nalen minisiri so la moro a ye bɛɛ tu yɛrɛ ma k'a fɔ min bɛ se min na o k'o kɛ ɔ n'a na kɛ nin cogo ye moro k'a dɔn awa min ye ale yɛrɛ bɛna ko t'a bolo la wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la malikura ko min wɔra a k'a dɔn o sira de bɛ taa koyi maa si ɲɛ tɛ filɛ bilen wa k'a dɔn maa o maa bɛ yen ko n'i sɔrɔla a ko damatangurukɛla moro ko min mana da i kan ko i yɛrɛ ka ɲini n'a dɔw ma kɛ tan t'an yɛrɛ sɔrɔ a banna sabu nin ko ninnu minnu filɛ nin ye dosokɔrɔ t'a sosoro ko bila k'a b'a burada la dɛ a banna k'o ka faamu di moro minisiri min filɛ nin n'o ye Birahima Kemana moro ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ka ladiriliya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ka jɛ ye wa hali bi minisiri don k'a bɛ taa lɔgɔlidenkɔrɔbaw a bɛ taa cours di olu ma moro a kun ti dɔwɛrɛ walasa jamanadenw bɛ se ka wala cogo min jamanadenw bɛ se ka kodɔn cogo min k'a min yɛrɛ fisaya foyi ma i k'a dɔn jɔyɔrɔ min dir'a ma moro i k'a dɔn awa ni jɔyɔrɔ in moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko bi ko dɔ kuma sera sa malidenw yɛrɛ k'a lajɛ i ka yɛlɛma ka sɔrɔ maa wɛrɛ ma fɛn f'i ye wallahi o yɛrɛ ma se fɔli la yɛrɛ ɲuman ni juguman dara an bɛ ɲɛkɔrɔ a banna i b'a bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na minisiri y'aw bila baara la danaya si dɔw bɛ yen nɔ kan'a kɛ koyi u ko danaya tɛ kɔlɔsili bali a banna nanzarakan ko ten wallahi ko la confiance n'exclut pas le contrôle u ka to k'o de jate minɛ u ka taabolo a banna an kana kɛ k'a di k'an sigi bureau kɔnɔ ten t'a lajɛ sisi wiwi ninnu ye jamana ci dɛ wa a yɛrɛ ko ale de bɛna ko taabolo la fota min mana bɔ a la o ka lakale dɛ o bɛ lakale wa ni maa min sɔrɔla la o ka kɛ ka tɔw lasɔmi a banna n'o ma kɛ Malikura tɛ jɔ ten dɛ wallahi a kɔni tɛ jɔ kalo kan ni taabolo kɔrɔ kan n'o de don dɔrɔn u k'a fɔ an ye an k'an jigi bɔ a ko ka joona a bɛna ko de o minisiri bɛna ko ta bala k'a jurula k'a fɔ ne dana da kan a ma kɛ dana maa ye o tuma tigɛ kɛraw la an bɛ taa ni sira a banna an bɛ waati min na nin ye bila gasuma tere ka jugu o de n'ale ka fasira ko ni ala sɔnna ma donna nataw a tɔ bɛɛ lajɛlen na walawala o tɛ Malikura nɛnkun yɛlɛma ko tɛ dɛ a banna nɛnkunna yɛlɛmali ko tɛ kumaba mugu yɛlɛma in cogo wale ani an y'o de fɔ n ko dɔ kɛra kumaba mugu la n ko a ka waleya sa a banna n'a ma wale an t'a ye dɛ a banna wa n'a m'a ye an t'a fɔ dɛ a banna o tuma Isu le combat an bɛ segin k'ale ta nin ye le combat ta k'a dɔn k'a fɔ min ye binganikɛla dɔw ye olu taara bi nɔnɔ baarakɛyɔrɔ dɔ kan Kalabankura Bingani ma bango ye sabu nin bɛɛ tɛ jate wale ko ye dɛ ninnu dɔ ye wagabu ni bandi wala sow yɛrɛ de ye ninnu ye nka olu ma se tabaw b'u se la koyi nka n'a ta bɛ dɛ porokotolen kelen-kelenw bi kɛ o nka ɲɛ bɛ sɔrɔ ni ala ka sɔn Lansana So ale ye ni fasiri bi le combat kɔnɔ Lansana ka fɔ la a ko binganikɛlaw k'u taara bi nɔnɔ baarakɛda dɔ ka Kalabankura ko u ma maa ni bɔ sa nka u ni kasabi caman taara dɛ ko nin ye bitigi dɔ ye a bɛ fɔ ko butigi de lɛteri k'a dɔn k'u taara bingani ta ka ninnu sɛgɛrɛ ni maramafɛn b'u bolo maa ni ma to a la nka binganikɛla ninnu ye k'a dɔn bolo nafolo caman ta ni ka taa n'a ye fɛn min ye an ka wolomasi tabaw ka cɛsiri ni wulikajɔ ye ani gouvernement ka galabu n'a ka cɛsiri ni wulikajɔ lakana bɛ se ka sabati cogo min jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen na faaba kelen tɛ dɛ a bɛ se ka lakana bɛ se ka sabati i k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'u cɛsiri bɛ baara in na nka baara ɲɔgɔn tɛ u b'u se la koyi anw ka finitigilakaw n'o ye polosiw ye k'u b'u se la dɛ ko nka o t'a bali porokotoro kelen-kelenw ka kɛ sabu binganikɛlaw k'o kelen-kelenw bɛ senkɔrɔ hali bi u ka jamanadenw hali bi u ka dɔw ni ka digɛni da la nin ko in kɛra ka bɛn ni jumadon ye bitigi min bɛ ko butigi de lɛteri Jallo service o ye nɔnɔ baarada dɔ ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kalabankura ma u mani i k'a dɔn taji feere yɔrɔ man jan n'o ye Yara service ye u filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ kurubɔ la kurubo min ni i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye sira kunbɛn ye o min filɛ nin ye ko sigiba yɔrɔ la rond-point sigiba ka surunya i k'a dɔn kɔrɔmuso tɔma n'o ye Umu Sangare ale ka lotoli la n'o ye dunanjigiyɔrɔ ye hôtel Wasolo ko ka surunya yenna Sabalibugu i k'a dɔn o kurubɔ fana n'a ye
yusu ko ni yoro de dagaro bene do yema nega nyemu gani kele wati ma do nana buguna tige donne tede kana ika do ni mara mafeye kana bingani taga ni yoro segere o kuma ko ma fla ko ni banana ka do ako atrabasulu semve fe minye kasabi chama yeku yo tagata no ye jalo leteri jalo service la minye ka do commissariat 11e arrondissement olu kuna funna wati mi olu ye ka do sogo do ni telia la ninga ni yoro ko fole insegere ma ni mato alanga bananinda ko ma fla ko ni banana 11e arrondissement ma usere wati mina utaru nyeda ikado yoro ani kado ko munu ngera kadangani yako ka kasoroga ulika joke o ka ulili ka ikado nyini ulu dabo fe mi ikado ulika joke ko bi sena alibi polosu bu sela ko gwa chama cherne do ibora yoro bi ibe polosu ye barala ngali bide ko doka faruka jamankulu ka chugo mina ni kewale kunguru ni munumbu sengoro danga kari ofana nando ibingani kala ka kewale nuye aga tunyini jama fe yusu ko ni garo ka foni ko tabulu laje aka da sigida chaman be ulika jo barka buena woro nuna ya saka lakana sabati woro marabulo bola chaman che marabulo bola aka jaba ko faba ere fana bola ko nga ko bingani ngelengelo ni ka do bingani wala kelengele munu mbika ke ko lu ko ni ko mabba ali bi bama ko ere kono ya ibai ka fo bingani do be olu ye ka do kata bi mauka ku bulu na fuluta a bingani do be o jalani tafe bulu ko nasra binganu ye ko ngelengelo mbika ye bama ko ali bi o kuma na ko minye ka do ngana muntikila ma ufana ye ko lu fana ban singoro ko oni charia suzo bara ni nikatigele wale munumbe ko obani mando ko ka foka bana pepeu o mando ko nga wolo masi tawa ubu sela alibi ubu sela nga uka chesri anu uka ulika jo afamba be fe min kambi ode jatige wale ke ba tigila ma ulu keleliye santambo nyongo anakunga mve ko be sena wa ambe ka nyesoro fana na bi ka ta kaifu ka ta bla kidali kateme ba mako fe ya no ibai ka fo bingane wolo ko ni kiringile ulu bike abetoka chunchu o maba o wolo masi tawa fana bu sela lakana abeka na doni manifu no bulola hereu ulu bisega lakana chugo mina o ko nga bingane wale nu akara sababu ye ika do fulangeni chama onintora akula fulangeni chama ngara mabone neunye chama mwana gara lujura toyo ulubuka la tiketo kana lujura ye ni bella kana balia bingane olu sababu ye okwana yusu kadai ka do demedo nyonyaka minye sigida mawi ani jamana deun oluka konna jele ya bara mimika keka nyeshi wolo masiri tabao ni lakana tikila mau mabi okwana ko ya to ndo bora ko chama na wangane nyuma tikila mau beka demenke osrafe ala mbero miko bi ya salakana irebsika sabati chugo mina ikado fam bela jirefe wa bela jirefe ka lakana anibullah here ka lakana soro chugo mina lakana so aleka nobla sewene anya bolle komba kono ka bidon boli do yusu molo telecommunication siran ba leta minye salimata sare alep manedo ako minye anga telephone tigila mau no mo africa malitele ale synergie de syndicat de télécommunication orange mali orange ne malitel moro olu koni ya jira ka fo minyi nyere la kulub na bara blake minyi le duru ka damne ndona no e biye février kalot le mwa anikele samba flani mwani fla moro ni masro do refe minyi dande mo wale mi no tarako lu segere moro ikado ni la je kenegam ya jira ka fo anga manyema minyi awkado lu de kanga wulika joke minyi association do be lu de koni awkado min na kana nyangini ta ninga awan miye ni société flan nous degere moro awkado we société flan nous degere wonna ke so wi kaddo ka oluga kondi moro ko awamiye ka laje ko be dangare oluga kondi membe wa moro ku kaddo awamiye nyerala ku ka awam malitel moroko ta ani orange kuka awakado milliard chamamba desara moro awakado mi orange o milliard keme ani milliard ta ani duru ani million keme sabarin ko mi mu maliteli moro e milliard biduru anaku ngambe woro moro awakado ye nyangini mita ko lu segere o nyangini nasa moro bai ka fo awami association de consommateurs samba planeta ani saba we nyangini ta utara ko to kirika commune dela awakado kiri jara e commune tura la sake moro awakado kiri jara awami malitel ani
orange la moro commune katla o taray o kero jabi kele ko sa nan nun de wulilla sa moro ka sira dota awkado ko nan ni nyangini ye barakelaw ko ya jira ka fo mi awkado ni nyangini nyere la moro awkado ko tek o nyangini ate faji wa kundala moro awkado mi ko katla ka milliard kele ana kungambe awkado million go meduru ko sara comme démange intérêt moro maga gato ninda na wale min flani mi awkado ko recommandation do moro o yaje ka fo mi bengande do awkado mi nyinina abseka ke yalma atika ke moro awkado mi 204 UT moro awkado mi ka jogolente to shila awkado lukato sirafe moro awkado no wulika jo minge wulika jo awkado mi femi be no telecommunication moro alo o jabala ba membe nyegono moro ikado awa minye nyere la ko oni sharia mi vlane ko awa minye kuma tale olu fe ko lu ko ngo o ko bengande do oni jamana ni nyanche nyangni min tara ku segere moro o benga moro ko sigga fo de be ko benga o biseka wuli tuko me nga ko ta ko dakrika minye madam kulubali awa korotumu kone nale awa kado secretary general mi me no saniga mawi moro o ye wuli ka joke ako barakelaw awa kado minye tiere la ni mi flani ne awa kado ajagale no luka moro ko awa minye no lu nakana ni wari sara moro awa minye alaba yoro flan no mena datuko ko jamana de jolibi ta chômage la jamana de jolibi barabla ani gelabe se jamana de jolima wanolu nakana barabla muro ka bi keso we awakado mamunu be no ya anga gouvernement ani kenyere bara barakelaw muro ka bi dankara oluka fenna ko wa barabla na tara temana kata nyefe ka laba bi ke kololo bay jamana ma ala ka nguna ja ame bara dawda ile ro nyina anda datu bara ntanya ga be ali biu abana kuma ni ga juru sira flade do awlu flade do ngu sabade biya doy ma fiye make alama fiye ma eske no te sabade ba am fe yaw mané je bala flade nyangli nunu flade mena fana de ulu de mena barala ulu de mena ulu mena barala ulu bena barala babu to kro be fu yo fale ga to kro we be barala ube barala muro kuka wulika joke alibi minye wala so bse kuka bara bse ka kichiko bina salabata sare nale ka fasire anya bo siren ngono ala ku be kelema amina ala ku be kelema ala ka jamana in ko bela jele nyana bonno ko yalla ashikena keni gele ami ni gele fe on fena ma famu na zoro abino gele abiba ala ka family ke ka do sigi nyonyi ka family do ni nyonche abana kuma yusu ni medangari bi kuna fune ulula selula sabu munun ko ne kusugandera en fe olu e bane niye o ngala sili woro bi ano e communiquer wi amanda do kono yana ero ka kusoni ka sauche kuna yusu ni e communiquer mi mbora conseil malien de transporteur routier olu ka nyama ya soro aba mi ka président ne conseil malien de transport routier mi ni karo Yusuf Traoré ale ko ka be transporteur u belajele wele hakaja mununga bara benendo kori ka do doninta mano e kori balondai kori balo munumbo luta